Mali kunnafoni point tilɛlibagaw anw minnu bɛ Mali kɔnɔ o ni Mali kɔ kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ayiwa an wulila an deliko la tuguni dɛ ni an ka micro trottoir daminɛlen bi questionnin dɔ de b'an bolo bɛɛ b'a kalama iPhone 12 kelen don ka bezu créer Bamakɔ yan nin ko in kuma tɛ kɛ dɛ o de y'a to bi questionnin min b'an bolo o ye de ni ye iPhone 12 da k'i ka partenaire jɔ k'e ka choix kɛ e ka choix bɛ kɛ nin fila la jumɛn de donc an bɛna don dugu kɔnɔna la ka mɔgɔw ɲininka u k'u ka choix fɔ an ye donc n'o bɔra min na aw ni an bɛ jɛ k'o lajɛ aw k'an suit tantôt. Ne balimakɛ ça va? I tɔgɔ ni jamu? Famsa Dumia. Voilà, iPhone 12 kura a pro yɛrɛ o ka da e kɛrɛfɛ sisan k'i ka partenaire lajɔ ko ni fila la k'e ka choix kɛ e bɛ jumɛn de ta? Ne bɛ iPhone 12 de ta kɛ. Munna? Jagoya ni iPhone 12 in sɔrɔla ko musow bɛ na de. Jagoya ne bɛ iPhone 12 de ta. Muso ninnu bɛɛ ko wɛrɛ de. Bɛ iPhone 12 sɔrɔ muso baden bɛ na. D'accord, kuma ɲɛna, merci. N balimakɛ a n'u la. N b'a n'u la. E tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Sori Ibrahim Jakite. D'accord, questionnin dɔ de b'an bolo bi. Ne ye iPhone 12 da o ne ka partenaire k'e ka choix kɛ nin fila la e bɛ jumɛn de choisi? Bon ne bɛ n ka partenaire ta ni iPhone 12 ye. Munna? Partenaire bɛ ko min ɲɛ e yɛrɛ b'a bɛɛ kalama a bɛ ko min ɲɛ iPhone 12 tɛ se o ɲɛlen ouais. D'accord, kuma ɲɛna, merci. Ne balimakɛ ça va? Ça va alhamdulillah. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ ye Siriki Jawara. D'accord, questionnin min b'an bolo de o tɛ dɔ wɛrɛ ye ni ye iPhone 12 da k'e ka partenaire lajɔ k'i ka choix kɛ nin fila la e ka choix bɛ kɛ jumɛn? Bon ne bɛ don min na ko bi ne iPhone 12 da ka ne ka partenaire da ne bɛ n ka partenaire ta. Munna? Parce que a ka di n ye trop n furumuso don. D'accord, merci. Ne balimakɛ a n'u la. An b'an dɔn ne balimamuso. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Burama Jara. D'accord, Burama questionnin dɔ de b'an bolo bi ni iPhone 12 dara san k'e ka partenaire genre i ka go walima i ka muso i m'a ye k'o fana jɔ k'e ka choix kɛ nin fila la e bɛ jumɛn de choisi? Ne ba mɔgɔ yɛrɛ y'o kuma sugu fɔ ne bɛ n ka go de choisi kɛ. Munna i b'i ka go choisi? Parce que ni n'a fɔ sisan n'i ye i ka go choisi sisan a bɛ se ka kɛ kɔfɛ i bɛ iPhone sɔrɔ quoi sinon iPhone kɔni a ka di bɛɛ ye sinon iPhone bɛ ne yɛrɛ bolo mais go fana ka di ka tɛmɛ iPhone fana kan quoi iPhone tɛ foyi kɛ dɔrɔn i bɛ appel de kɛ n'a ye i m'a faamu mais go kɔni cɛ o b'i sagola ko bɛɛ k'i ye. Kuma ɲɛna, merci. Patron ça va? Oui ça va. I bɛ cogo di? Bɛɛ ka fisa. I tɔgɔ ni jamu? Abdoulaye Kante ka bɔ Bamakɔ. D'accord, iPhone 12 a pro lama yɛrɛ kura ni ka sina ka da ten tɔ k'e ka partenaire lajɔ ko ni fɛn fila e ka choix kɛ e bɛ jumɛn de kɛ e choisi? Non an bɛ 12 ta. Patron ka da kun jumɛn kan? Parce que ni ye 12 ta o ye laɲini kɔ o bɛ na caman. Ouais 12 ka d'u ye. Parce que tabu kɔnɔna la ni ye 12 ta o bɛ ko in fɛn de quoi. I m'a ye o y'a fɛn ka Siriki bila in fɛ mais ni ye 12 ta i bɛ kɛ temps kɔnɔ donc ko in bɛɛ ye 12 de. D'accord, merci. Ne balimamuso ça va? Oui, ça va. I tɔgɔ ni jamu? La vie, mais Achata Dumia. D'accord. Sisan nɔ iPhone 12 kura o ka bila sisan k'e ka partenaire lajɔ ko ni fila la k'e ka choix kɛ e bɛ jumɛn de choisi? Partenaire. Munna? Parce que o de ka di n ye. D'accord, merci. N balimakɛ ça va? Ça va. I tɔgɔ ni jamu? Jabate Ismaël. D'accord, sisan nɔ ka iPhone 12 kura da san e yɛrɛ kɔrɔ k'i ka partenaire lajɔ k'e ka choix kɛ nin fila la e bɛ jumɛn de choisi? N partenaire kɛ. Munna? Parce que ne partenaire ka di ne ye na iPhone 12 ye. Munna o ka di e ye ni iPhone 12 ye? Ne ba o kɔni de ka di ne ye dɛ ne tɛ se kuma la walayi o dɔrɔn de ka di ne ye. D'accord, merci. Joli ça va? Ça va. I tɔgɔ ni jamu? Tɔgɔ Fatumata Sangare. D'accord, sisan nɔ question dɔ de b'an bolo
o tɛ dɔ wɛrɛ iPhone 12 kura a problème yɛrɛ o carton ka bila san k'e ka choix kɛ o la entre o iPhone n'i ka partenaire n'o kɛra bɛ jumɛn de ta ne bɛ iPhone ne ta wow mun ye iPhone choisi parce que iPhone ka di ne ye trop o partenaire man ne yɛrɛ ka di n yɛrɛ mais iPhone de ka di ne ye parce que a photo ta ninnu y'a ye sa d'accord kuma faamuyara kuma ɲɛna